sera we shaga bene fakabi shaga aketo sa wallahi de bari ku ne bila to billah an me ci bari da duma yare da kunna na feji mira ne ba do ne ba ikuti fula ni kun disna fula yere ku nyine ne hotel ça c'est pas l'hôtel na like et depuis 10h ne e we ngi kana 10h 13h bi ni gasi e ba ne tise ma o beto yanga kaita e ba ne tise ma tilla so sama so ne ngafa kaita et depuis 10h 13h bi ni gasi alors arrête son forme ça de machine machine raka gelene mira ne afa musa ni so forme kama tu ore kama ne wele so na kun fo itila no awo mimi ko in kama da yabi ne kele ta antoa depuis 10h ki kana yi ça un exercice ni ke ba awa nyefo ne bege ibi to ka forme de ta de ba no ya iburu awa sa ne ba do oh explication de ça ha atin na gela ne madala ni shaka ne bi sika ni ke oh ne ba do tisi ga ko ore kama ne e wele kana ne be go de yoro e fana ne mugo be dini na to mugo mun yoro oh ai to di bari ngana me shi oh shi no re ita ke nugu nana kalani la mana ce kula ya no da ko wɛrɛ la kuma me mira kasa siga ngata siga wa ne ko fɛn baselen do formule de kan wa ni nunu fila calculer ɲɔgɔn na o be bɛn kɔrɔm ma a banna o dɔrɔn ne jota o bila sa nugo cɛ sugu jumɛn ne ka di cɛ sugu min ka di ne cɛ min bɛ sɛbɛ ko la dɔrɔn cɛ min bɛ sɛbɛ kɛ n'a faamu sa n'a faamu okay. Era bem gala. Muso na sugu jumɛn ka di bon muso na sugu ka di ne sigi baro muso b'a cɛ bonya ko de ka di et puis ka kɛ fana mun cɛ bi na fɔ ne ni e cɛ la ko de ka di ɲame an yɛrɛ bɛ nin bɛɛ lajɛ sara an ka base exercice ɲa sini a kan ka di misi ma wallahi sini a kan ka di mais jɔ sama kɛ cogo min na i ka ne ta kɛ bana sa n yɛrɛ b'a yɛrɛ ko pesa cɛw kɛ sa i fana kan ka to ka effort dɔɔni fourni sara effort fourni mi se mati na ko mais to ni tile bɔra ka ban ne tɛ se ka foyi de faamu febo sa i ka ne kɛ sa muso ne de yo ça c'est mira febo
Oui, moi ça raquette, toi. En fait, ça va. Tu vas bien? Ce qui va rendre plus l'excipoté dans une mène à ya. L'excipoté. Non. Tu vois, je m'en Aïe, tu sais, regarde, tiens, des photos de ça. Oui, merci beaucoup. Ah. Et quand tu as ça, tu te refais. N'était mon homme donné, mais qui est un trop fort. Ya, tu te refais ça. En fait, tu vas donner un air de fin, moi, on a fait un fait, c'est la semaine là, on est galère. On est galère, comment faire? Ne te remira. Mira. Ah. Moi, bora carré de fin, on a temps faire. On a fait doré, moi, le bas boliga adjoint pour gagner un ségat et me quoi. Anye joma fen fam mais nye kun ko rata ga felale nyaay ga fo de bigana ala yara di maso ngate me ko tilma ge chega Aw bi cɛ ninnu kɔni a bɛ se nin kuma duman fɔlɔ o mana tɛmɛ waati min na ayi I b'a fɔ ayi ne ta to yɛrɛ muso dɔw bɛ manamana ko bɛ se ka k'olu la mais muso dɔw bɛ manamana ko tɛ se ka k'olu la e b'o mɔgɔw de fɛ sa ne fa aw nɛn ka di Pati I b'a fɔ ko lamu ni kuma wɛrɛ t'i da k'a fɔ ne ɲɛna ne tatɔ dun ci fɛ mais I t'i ka numéro di yan en fait I t'i ka numéro di mais en fait I bɛ yan quartier la kɔni ah ja an bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen ah ok ne b'a lajɛ sa numéro di yan ayi ayi vraiment non mugu yara na gaw itne do albi awoni anti kon kala anti sebe kala ngani e tegata no ibini sare e ta do ne chami folo Aisha, mi kuma na bi telefon la ya mala. He, mala. Ai foi tala. Adiga na bai. Ka to ngale. Aisha. Namta babi. Aw. Mi ko kuma bi telefon la la. Era mu fata. Mala. Ai. Aisha kai. Abdi, no man. Era bega mu fata. Mati de ko kuni ba. Ha? E nyina ma me tu apusana ma wa. Ya. Merci. Nous sommes dit. Mira. Voici waroba. Mini récompenser ni wallahi. Bo maro peut-être que na mati ko ni. Matu ko na ko ni mitu récompenser. Awo. Voici waro. Mira. Nemna ko maro fio. Mais kana timide. Afagana. Ya ma. Est-ce que nene afoya bnaso Allah mono sa chef ufana amana ko fana ko yaglisi maro Sawa kuma kana ke Sawa mire josa mina fie de choko no konte ko e joban mina fie Saya ba fike na kuma do fana nyana de akan kwa kambe mblash ni misera so akan kambe shi dafu kambe mudla afio kofe iba fanya na kofe re awo ma finya na kofe kambe kame awo iga se so le awo merde
ne ma ɲɔgɔn ya o kuma I bɛ mun de fɔ ne ba c'est ça e ka ne lamɛn sa Amira lamɛn Amira cɛ ne ma dala ni Ala ye dilan tellement que I cɛ ka ɲi ka tɛmɛ cɛya yɛrɛ kan ne ma dala ne tɛ jinɛ o han wa I ban I ka numéro di yan ma se ka sunɔgɔ ma se ka foyi kɛ n yɛrɛ a bɛna fɔ n paralysera yɛrɛ de quoi non ne ma se ka foyi faamu a la kuma kɔni o médaille b'i bolo yɛrɛ de n t'a dɔn I y'a kalan de kɛ ou bien jumɛn mais I b'a dɔn ni ko ninnu yɛrɛ de man di ne ye walayi sinon ka ban ka n ka numéro d'i ma o tɛ dɛ walayi a ka ɲi yɛrɛ de ka ɲi Mira ne y'o fɔ ne t'o faamu dɛ e filɛ niveau min na sa I cɛ ka ɲi fo cɛ ɲɛnamaba de ka sɔrɔ mun bɛ to ka occuper e la yɛrɛ sinon I bɛ tiɲɛ o kuma ne de ye dumuni yan ayi o tɛ sa I yɛrɛ k'a lajɛ mana fɔ tɔgɔ de don sa Mira ni ne dusukun ta k'a lajɛ sisan a bɛ ka kɛ de baw wa I b'a dɔn a bɛ ka mun fɔ a bɛ ka fɔ de Mira ale I ka numéro di yan sa ok komi I yɛrɛ ko ten tɔ ni ma numéro bɛɛ di ale I ka kilancɛ di I k'a tɔ to kilancɛ sa ok komi a kɛra ten tɔ yɛrɛ sa e k'i ka numéro don ne kunna n yɛrɛ b'i wele ok est-ce que I b'a dɔn numéro ta ne t'a ɲɛ yan ka di I ka message ci n ma kuma WhatsApp kan est-ce que n tɛ bɔ ni n ka écran ma ye quoi iPhone ka derrière marqué de bɛ n bolo n bɛ bɔ ni n ka bitɔmani de parce que zone ka ca quoi I bɛ ka ye parce que ne ye choco de ye quoi I tɛ sɔn ka bɔ ni dɔ ye n bɛ bɔ ni ne ye quoi ok n y'a mɛn ne bɛna taa ok bye bye Mira Mira est-ce que baro ko société tiɲɛna munna téléphone fɛ kɛ ala e fana e bɛ ka ne jaabi hali bi e fana kunkolo bɛ téléphone sisan génération fana ni fɔlɔ ta tɛ kelen ouais o tiɲɛ ala fana fɔlɔ la n'a kun na baro yɛrɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ kun bɛ sigi kelen kelen a kun b'a sigi kelen kelen bɛɛ bɛ kuma ta kelen kelen ou bien mɔgɔ kelen bɛ kuma tɔw b'a lamɛn nka sisan hali n'i taara mɔgɔ fɛ k'a ka baro kɛ ayi o kɔni a bɛ taa sɔrɔ bɛɛ sigi bɛ téléphone kunna k'i bugu de komi n'a fɔ sɛba n'a den I b'a dɔn dɔ fɛ cɛ dɔ yɛrɛ tugura ne kɔ sa I b'a fɔ ko ne ka n ka numéro d'a den ma mais c'est un idiot ko ne b'i ka numéro d'a ma ka n ka numéro di wa n tɛ mɔgɔ min dɔn n bɛ n ka numéro d'i ma voilà kana d'a ma kalabanci don est ce que san cɛ min tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ne yɛrɛ y'a ye sa mais ne ko an jate mɔgɔ ɲɛnama kelen nɔfɛ mais ka ne ka numéro di dɛ balankolon don I bɛ tugu nɔfɛ numéro di dɔrɔn a kɛra tan dɔrɔn I de mun la I de ɲɛnamaw tɛ I y'a faamu voilà mais par contre kana sɔn ne I welela kana kumakolon seri dɛ I y'a faamu I b'a tigi lamɛn fɔlɔ a bɛna mun fɔ donc n'o tila I bɛ tɛmɛ nɛgɛ sira mais kana kumakolon seri parce que dɔw fana bɛ mɔgɔ dala ɲini de n'i ye kumakolon seri o kan dɔrɔn ko u kɔrɔlen gosi I kunna voilà ka ne ka numéro di dɛ ka n'a di Mira I ye n wele dɛ a yɛrɛ a balila n na n tun na dumuni kɛ n ye n tɛgɛ de bɔ dumuni na k'an boli ka na en fait ɲana y'aw ka so ye awɔ yan de y'an ka so ye I ye n wele a ɲɛfɔ kɛ n ye réfléchir par rapport à ce que je t'ai dit quoi n kun bɛ fɛ ka
Ah, mais et tu as fait pour a ɲɛfɔ kɛ. Komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na tantɔn n réfléchir a la quoi mais a bɛ kɛ ne ka taabolo de kan dɛ ne ko min o de bɛ kɛ ni ne ko k'an ka ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn ye ne ko k'an ka na ɲɔgɔn ye fana an tɛ ɲɔgɔn ye fo ni ne y'i wele fana dɛ. Ah, o tɛ baasi ye dɛ e de yɛrɛ ne e mana fɔ cogo cogo an b'a kɛ ten de. Ok n y'a mɛn problème t'a la. Waati mun kun ka gɛlɛn o kun y'i bannen ne komi i sɔnna ka ban ne ko fɛn fɛn an b'a ko de yɛrɛ komi e de ye kotigi ye déjà. Ok k'an mɛn ne bɛna taga kɔfɛ n b'i wele wa. I bɛ taga hali i tɛ bijouoni kɛ na. A ma daminɛ fɔlɔ dɛ ne ye mun f'i ɲɛna n ko ne de bɛ ordre di ma i tɛ se ka ordre di ne ma dɛ n ko n b'i wele wa. Ok yafa n ma e mana fɛn fɔ kɔni an b'a kɛ ten de parce que e de ye kotigi ye. I y'a faamu. K'an mɛn. Awɔ k'an mɛn. Mais nin filɛ dɔ ye Allah sunti Mohamed dɔn e ye nɛgɛ ta ne y'e sɔrɔ n bɛ baara da e kan fɛn min tɔgɔ ko kanu e b'a haramu a ye tile dɔn. Cɛ champion. Ouais. Cɛ yɛrɛ ka dɔ ka charbon ko in ɲɛɲini sa tasuma ko an ka tɛ sigi. Wallahi. I yɛrɛ walawalalen tɛ bi fiyewu. Est-ce que wala ka fɛn kan mira ka ko tɛ yan. I ye champion i b'o la halisa. A mɛna ne y'a f'i ye mira ka ko in filɛ nin ye i ka n'i lasumaya ko la sinon dɔw b'a ta k'i to. E k'i jɔ bani sa e k'i jɔ bani. E k'a faamu bani sa a ma nɔgɔ sa. E baro ne n'a cɛla bɛ cogo min na o kɔni ne b'o dɔn su ni tile an bɛ ɲɔgɔn kan donc ni ne nana ni nin kuma ye n'a ma faamu dɔrɔn a bɛ kɛ kɛlɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ne b'a dɔn a ma nɔgɔ de ne fana bɛ fɛn kelen f'i ye i bɛ k'a fɔ ko a ma nɔgɔ n'i y'a lasumaya walahi dɔw b'a ta k'i to. N ka jɛ a fɔ safu la e fana ka bi kuma ma de dɔ b'o ta cogo di a fɔ dɔ ka n'a ta sa cɛ an bɛ ka solution de ɲini e yɛrɛ b'a dɔn a ma nɔgɔ. Awɔ ne fana b'a fɛ k'i lafaamuya de i ma sinon ne i yɛrɛ b'a dɔn ko mira ne b'a fɛ e de kan i y'a mɛn mais ne b'a fɛ i k'i jija de. A ɲɛ bɛ sɔrɔ a la sa n bɛna fɔ a ye mais fɛn min ye dɔ bɛna ta de i b'o de kuma bila o kuma bila dɛ. ko ka tɛ champion ni ko tɛ. N'a fɛɛrɛ ka tasuma ko ɲɛɲini sinon ni m'o lajɛ an ka premier sigi cɛ wala ni tasuma ko ɲɛɲini. Ouais, ça peut. Ça va? Ouais, ça va. Exemple. Il y a Abdou Godi. Ouais. On a été. Tiens, je suis encore en train J'ai été, j'ai foutu. J'ai déjà dit ça. Tu me sais ça Mohamed. Il y a comment il can se donner quelque chose. Lui son ta sam quelque chose. Parce que comment nous nigi foot, nigi comment te mana ma. Le Gaza. En kanyo mais et ça on est il doit aller il de l'avant. Tu vois cliff long mi din don la faire. Il va rien din ya tata. La champion. Cliff la ya tata na che. Mais atne don. Eh Me ga nyere ge inu sani ina fo tifu do mais ne tegeta. Ma kan karga tano anti kanu kula blo. A Gaza. Tu es bro. So shegi. Donc so shegi de Tu mu be kan karga tama kelo de. Kanu bana kanu ga player. Mohamed. Ouais. Yoro ni bi ka mana na ko ni ka mana na ko kan se fana da ake fa ref. Yoro ni bi ka to ka butu bila ɲɔgɔn na. I bi tugu butu ka jejo le i bi musu mo bila ɲɔgɔn na yoro. Iti sabali dɔw bɛ nin ɲini yan nɔ u b'an bɛɛ kɛ malangolo ye sababu fɛ n'i b'a ko la dɔrɔn kana fɛn an ka fɛn na i bɛ ka sabu i bɛ ka wele. Ok ko ka taa ni ŋa appel ta ka na. Awɔ. Muso t'i bolo. Ayi n'i b'a kun ayi n'i b'a munana ko la n'i b'a munana ko la kana anw tɔgɔ don a la i b'a kɛ fan wɛrɛ fɛ e bɛ se ka taa jeje bugutunu na cogo cogo di k'e manana ko k'olu la ko kuma ko e ti kanu ni tɛ kanu na bilen i t'u to yen nɔ n'i b'a kɛ ou bien k'e kana se ne ka da la bilen i y'a faamu. E ta faamu la sa o de t'i bolo o de b'i bila na i bɛ dɔn nɔfɛ waati joli i tɛ ka se ka ja la i tɛ ka se k'a fɔ a ye. Awɔ n'a man ka ko la a to yen sa. ne b'o fɛ n'e ta ye ne kɔni ye mun f'i ye n'i b'a ko ninnu na dɔrɔn kana se an ka gɛrɛ na. min fɛ o an kɔni muso caman de b'an bolo. I ma woro bɔ fɛn nɔfɛ yan fɔlɔ.
dama worobu nɔfɛ n ka cɛ go caman de bɛ ne bolo ko segi an kɔni tɛ dɛsɛ muso la. Sam a fɔ Mohamed n'a b'a ka manana ko min na kɛ a kana se a ka gɛrɛ n'a ye parce que a bɛna to nin na sisan polisiw bɛna an sigilen cɛ k'a minɛ k'a ye kɔnɔ da waliden dɔ b'a ye waliden dɔ bana sisan polisiw bɛna an sigilen da don kuma na e tɛ se ka kolonkolon k'e dɛmɛ npogotiginiw nɔfɛ n'i ye mun kɛ hey sabali dɛ Sam nin t'a faamuna sa a bɛ dɔ de nɔfɛ a dɛsɛlen don o la. An mɔgɔ fila kɔni ne t'a dɔn fɛn min b'aw cɛ. a tɛ se ka bɛn o mɔgɔ don a ka ɲi sa a ka an ka gɛrɛ in ni ɲɛngoya de b'a la. an ka gɛrɛ in ayi a ma sɔrɔ kana kɛ ten. ayi an ka fɛn dɔ a sigi Sam a ka tɛ wuli ne bɛ taa ma ok fo ba tɛ voilà ok ne bɛ taa wa. tiɲɛ cɛ vraiment e yɛrɛ b'a dɔn ko i ka cɛ tɛ baara ɲuman kɛ. ma ɲuman a bɛna an da don kuma na kuwa ya e nana cɛ ka taa kɛ e yɛrɛ ye o ye e na o na o kuma de bɛ e da i ye waliden dɔ kɛ i ye waliden dɔ kɛ to tɛ mɔgɔ ɲɛnama ko ye sa. wa i b'a ye a ka vie yɛrɛ de bɛ taa. ɔ n'a fɔ cɛbakɔrɔ kɔni ka jɛ musow bɛɛ la o tɛmɛ u kan c'est pas joli. ma ɲɛnama tɛ kuwa a b'a to na polisiw na an cɛ ka na n'a ye ko i b'a dɔn mɔgɔ fana n'i y'a dɔn i b'a minɛ a jari yɛrɛ de ka. a tɛ kuma yɛrɛ tɛ kuma de mɛn i bɛ kuma fɔ Mohamed a b'a fɔ non a b'a fɔ k'i ta foyi yɛrɛ k'ale ka sira foyi t'o la a bɛ sigi aw mun cɛ la n'a ma se k'a fɔ an b'a gɛn ka bɔ yen kɛ n'a si yɛlɛmana waati min a bɛ na. ne yɛrɛ dabali banna a bɛ ka fɔ ko ale kumana den kura dɔ fɛ ne yɛrɛ ta a banna ko hali o tɔgɔ fana. o b'a sɔrɔ cɛ de don. cɛ na n ka tasuma ko. ok fo ba tɛ e yɛrɛ nana. tasuma ko ɲɛnabɔ. fo ba tɛ. Mohamed mira Esara e bɛ nin dɔn cogo aw jumɛn mun na o y'i ka sira y'a sara. Mohamed i ye mun fɔ kɛnɛ na kana kɛ nin dɛ Mohamed i ye mun fɔ kɛnɛ na kana kɛ nin mira e nin dɔn cogo di. o don ye kuma min f'i ɲɛna kɛ. ko mun ye ka numéro. awɔ o de don n ye n kan d'a ma. i ka fɔlɔ Mohamed i sen bɔ n na i ye mun fɔ gɛrɛ na kana lase ne ma dɛ i sen bɔ n na Mohamed i y'a faamu i sen bɔ n na dɛ ne b'e jogo dɔn e ye mɔgɔ sugu min ye i y'a faamu ne bɛ e jogo dɔn e ye mɔgɔ sugu min ye kana lase mira ala kosɔn sa i na ko ɲɛnabɔ i ka taa. Mohamed i tun bɛ ka kuma min fɔ kana lase ne ma e b'a dɔn ne bɛ e dɔn e ye mɔgɔ sugu min ye intention ɲɛnama t'i la mira to yen nɔ. cɛ sa ka fara la sa. e k'a faamu e t'a dɔn ne de b'a dɔn kuma min don kojuguba de bɛ ka kɛ n'a t'a ka dɔn. wallahi kojuguba de sabali ayi ban sa ne de ko i ka nin to yen i ka nin to yen parce que ne fana bɛ ka mun fɔ o ne nin bɛɛ de ye kelen mais problème ye e ko cogo di Mohamed i jɔ e ko cogo di e ka ne kɔnɔ Mohamed ne ye mun fɔ Sam ye o fana de ye nin ye mais e k'i ta in to parce que ne b'a dɔn intention ɲɛnama tɛ hakili la quoi intention ɲɛnama tɛ ne b'a dɔn i kɛmɛ k'a dab'a kama de i kɛmɛ k'a dab'a. i b'a dɔn ne ka di mɛ n tɛ fɛ an ka kɛlɛ nin ko in na dɛ. mira sabali sa wallahi e delila ka ne ka nin kɛ tan nɔ han n b'a jogo de don wallahi n b'a jogo dɔn mɔgɔ sugu don kalabanci de don fɛn ma hakili la a tɛ se ka kuma o a b'a dɔn n'a kuma dɔn n b'a ka secret bɛɛ fɔ ya mira mira wallahi mɛ ka fɔ i ka ne fan ban sa Mohamed sunguru tigɛ sunguru bɔgɔden de b'a bolo hali ni a gɛrɛ n'a taara kuma k'a ye tile fila k'a ye den dɔ de ta a m'a tɔgɔ fɔ an ye sinon n'a tun y'a fɔ ne tun b'a dɔn k'a fɔ ko e don wallahi mɔgɔ ɲɛnama tɛ kana sɔn nin na fiyewu. Saka an ka ko daminɛ bali yɛrɛ ɲɛngo bɛ fɛ ka mun cɛ la e fana bɛ fɛ ka fara olu kan o tɛ sa nin ko in dun tiɲɛ tɛ o tɛ. ayi sa donc ne de ka ɲɛngo ye sa kɛ. o tɛ dɛ kuma mun fɔra ne ye kuma min f'i ɲɛna i bɛ to n'o ni ma mun fana sari la i da bɔ a la dɔrɔn. mais regarde moi je m'inquiète pour toi tu te fous de moi. ne kɔni ko n'i ye kuma min sari la i k'i da don o la Mohamed an ka taa. mira Mohamed tɛ Mohamed a bɛɛ ne la cɛ Mohamed t'i to yen nɔ ni m'i faga i ka ku bɔnna b'i ka secret n b'a bɛɛ fɔ a ye. yaa jita Sam ka kuma yaa jita non Mohamed an bɛ sa ɲɔgɔn na a bɛɛ ne la cɛ ne t'e to yen.
champion cɛ i bɛ kɛlɛ na kuma la yan dɛ Sam, o ma bɛ di Sam ne ka ko banna. cogo di Saka Ile ye kuma min fɔ dɔ y'a ta. John mira Mira kɛ dɔ y'a ta. John O tɛ kojugu ye o. Dɔ mun y'a ta a kun ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ sa mais Mohamed de don a bɛɛ. Kaza Mohamed de don. a depuis o dɔn ne y'a f'i ye Mohamed nana kuma min fɔ. A nana kuma min fɔ a diya ni Mira de kun. b'a dɔn Ne muso ne m'a faga. Kuma fɛ dɛ. Wallahi ne m'a faga ku bɔnna. na Saka sabali mais n'i y'a ye Mohamed ye min kɛ c'est que ale t'a dɔn de A b'a dɔn sa. Komi a bɛ ka fansi de a b'a dɔn k'a fɔ ne bɛ to k'a gɛn ka bɔ gɛrɛn na yan mun kɛ dɛ. o kɔni o bɛ t'o Donc kɛ a kuma kɛmɛ k'a daba kama ka taa tugu Mira de kɔ. A b'a dɔn Mohamed b'a dɔn kalabanci ko ale don. ɲɔgɔn cɛ mais est ce que i y'a ye wa Mohamed yɛrɛ de don A bɔra kare dɔ kɔnɔ k'a yanni a denni jɔlen don sɔɔni a kuma na bɛn denni kan. mais vraiment ne yɛrɛ b'a dɔn ko Mohamed tɛ baara ɲuman kɛ mais c'est que Ni ka taa jogo dɔn. Mohamed kun t'a dɔn ni i ni Mira bɛ ɲɔgɔn fɛ Nka a b'a dɔn sa o ye de kalaban ni sisan Mohamed ka foyi la kalabanci ko ale don. Fɛn min t'a ɲɛnabɔ. ok n ka cɛ n bɛ kuma kelen de f'i ye sisan o kana kɛ kɛlɛ ye sa Ayi nin ko in ni kɛlɛ daminɛ na o. Kɛlɛ daminɛ ne ko Mohamed ma. sisan fɛn mun ka di ne ye o kana kɛ kɛlɛ ye i bɛ taa kuma Mohamed fɛ A bɛ kuma fɛ mais wallahi ni y'a fɔ ne m'a faga n'a ma fara a la. Non a ne de bɛ ɲɔgɔn na sa. Mohamed ye kalabanci de. Ou ne bɛ cogoya bɛɛ kɛ pour que Mira ka bɔ a ka ko lankolon ninnu kalama. non non sisan e b'a dɔn ko Mohamed tɛ baara ɲuman ne b'a dɔn Mira de t'a dɔn donc sisan an bɛ fɛɛrɛ de ɲini i m'a ye k'a lakale Mira ye ou bien ne yɛrɛ ka taa f'a ye i dusu suma a kana kɛ kelen ye Ni ko kɛlɛ kɛra ka ban sa ma. Kɛlɛ kɛra ka ban Mohamed ye ko de tiɲɛ quoi. A daba kuma de quoi. E b'a dɔn Mohamed tɛ tugu muso ko n'a manana ko ta ko sɛgɛrɛ ou bien fɛn ninnu. ne yɛrɛ dabali banna Mohamed ka ko la ko muso Ne b'i kuma ma joona sɔnni a ka manana ko kɛ. Ne b'i kuma ma wa t'a to yen dɛ. Mun nɔfɛ a bɛna kɛ kɛlɛba de. champion i dusu suma i dusu suma Sam. cɛ yɛrɛ ma tɛmɛna o bolo Ayi Sam tɛ a to yen je vais rester seul. N bɛ to n kelen na. ayi n t'a kuma Mohamed fɛ sa Kuma n fɛ. bɛ kuma fɛ a kana kɛ kelen kelen ma Kuma fɛ wallahi ne n'a sɔrɔ e champion i dusu suma bani ne ye fɛn mun f'i ye t'an ka tɛmɛ n'o bɔ sayira an ka to ko in to yen sa an ka to ko in to yen. eh Mohamed Mohamed Ouais, mais c'est ça. ah ouais Ça va? bon bien Et c'est comment? cɛ lezi Ya kɛra tile fila yɛrɛ. non yɔrɔ dɛ Ah, depuis o dɔn ne ni ma ɲɔgɔn ye filɛ ah wallahi. sinon ça va Ouais, ça va. ça va Mohamed Ouais, ça va. n ka cɛ ça va Ouais, ça va. tout va bien Ouais. cɛ i yɛrɛ dun i tɛ lezi b'a la tɛ sa E ka cɛ tɔgɔ di? ɔn Wallahi ne den tɔ ye so yɛrɛ de. Wari Ahan. non foyi tɛ na. mais Saka ye kuma dɔ fɔ ne ma Ahan. tiɲɛ de don wa Mais o ye mun ye? ko ale gɛra denni dɔ la e fana gɛra la Mira kɛ i t'a dɔn o dɔn yɛrɛ i kun b'o kuma la Saka ninnu ka da la Ne bɛ Mira dɔn mais ne t'a dɔn ko Saka ko m'ale ma. mais ne kɔni bɛ kuma kelen f'i ye Mhm. Gaza Mira ye k'a to yen Mais cogo di? Ne ka Mira to yen. parce que Saka b'a fɛ kɛ Saka b'a fɛ ne k'a to yen quoi. i yɛrɛ b'a dɔn grain la ne t'i ko ne tɛ Saka ko mais grain la i b'a dɔn ne tɛ mɔgɔ si dɛmɛ bɛɛ bɛ ban i la fɔ ne i bɛ n'i ka kuma fɔ ne ma wa Non. ne b'a lamɛn Ne b'i lamɛn. yɔrɔ O ye tiɲɛ ye. Mm. Mais a daminɛ ne tun bɛ k'a nɛgɛ mais an filɛ wagati min na ko sisan non ne b'a fɛ trop. n'o Gaza ne kɔni fɛn mun ka di ne ye i k'a ye k'a to yen quoi Fɛn fɛn bɛ ne bolo ne bɛ se k'a bɛɛ to yen fo Mira. i yɛrɛ bɛ to k'a fɔ grain la ko go 8 de b'i bolo jaja o dɔn yɛrɛ i kun bɛ Mira kɔ ko kuma la i m'a ye Bon, jaja Mira yɛrɛ de don Ne bɛ se ka jɛ tɔ bɛɛ kɔ sisan fo Mira. aa ni ko tɛ o tɛ problème ye mais ne kɔni fɛn mun ka di n ye parce que ne ɲɛ bɛ fɛn dɔ la o man ɲi terikɛ fila a kuma ka ca dɛ mais ne kɔni bɛ se ka fɛn kelen mun fɛ a ye sabali dɔrɔn A fɔ Saka ye dɛ a fɔ Saka ye a k'a to yen vraiment a ka di ne ye Saka ma se k'a fɔ a ye ne kɔni ne sera k'a fɔ a ye dɛ wa a sɔnna ne la. o ye fɔba tɛ yen ne kɔni y'an ka kuma laban de f'i ye a ye sabali bon ne taara
Chaka. Kadi. Et à grâce oui. Depuis quand? Donne-moi une chaise d'abord, je veux m'asseoir. Tu étais là quand on avait. Ça va? Ça va. Mais Kadi, à grâce oui. Et dans la journée de Mbeno. C'est pas ce que je voulais. Ah. Le travail que je voulais faire là, Oui. ça s'est pas bien passé. Oh. C'est pour cela que je suis revenue. Ah, ok, désolé alors. Hein? Mais ça va quand même? Oui, ça va. Non, ça fait un bail, hein? Ah, ok. Ok, bon, Kadi. Non, très franchement. Mais, qu'est-ce que tu vas faire maintenant? Il m'a dit que c'est ça. Bon, je veux faire un travail, mais pour cela, j'ai besoin de toilettes. Ah, Tu vois. comment ça? Je veux essayer d'ouvrir un salon. Bon, je voulais te demander si tu peux m'aider. Ouais. À propos de l'endroit, bien. Oui. Ok. Kadi, bon. Autre problème, maman non vraiment. Mais si c'est ça quand même, je peux t'aider. Je connais des mondes pour ça. Si c'est ça, il n'y a pas de problème. T'inquiète, je vais t'aider. Si toi tu as des problèmes, moi j'ai des problèmes. Donc on s'entraide quoi, tu vois. C'est ça. Tu es une grave femme, hein? Non, il y a une chose que nous devons faire. Mais oh, donc tu es chanceux. Non, pas encore. Eh, ah. Oui. Bon, je suis pas intéressée par ça, mais j'attends d'abord. Ah, le bon moment. Oui. Ah, wow, ça va arriver, Inch'Allah. Oui. Ok, il n'y a pas de souci. Il y a un femme, Inch'Allah. Eh, mais Kadi, pourquoi tu n'es pas intéressé? Bon, je dois travailler d'abord pour préparer mon avenir. Mais je suis intéressée par une personne qui ne me voit pas d'abord. Ah, Oui. comment ça? Oui. Mais est-ce que tu as essayé de lui parler et essayé comment faire? Non, pas d'abord. Ah, Oui, mais je vais attendre d'abord. attends d'abord. Il ne faut pas trop attendre. Hein? Il ne faut pas trop attendre. Oui. Parce que c'est ce qui arrive, qu'il y a des idiots et des idiotes qui viennent tout gâcher, quoi, tu vois. Voilà. Oui. Yeah, ok. Donc il n'y a pas de problème, Kadi. Voilà. Pour l'info, les gars, salon, non. Ambi andura ko nyi na fama ko ya fama ni mo ko do munum se ku occuper ako la ko ya fama na la sona ma ka pusa ko ya tu vois y a pas de problème sinon il faut essayer de lui parler c'est bon ya sinon une jolie fille comme toi c'est rare de il a sorode hein ya fama non sonner de une mira ko ni donc c'est comme ça. Mais où est Mira? Mira, elle est où? Mira, bon, ça fait 2 jours. Il y a un cliff là, parce que il va y avoir un cliff là, donc à te casser à bien. Toujours, c'est vous discutez tout le temps. Et puis, d'ailleurs, nous sommes des amis. Ouais. Arrêtez de vous discuter des petits bagarres là, ça ne sert à rien. Wallah, Mira, c'est l'amitié. Voilà, c'est l'amitié. Mais il y a autre chose qui est cachée dedans. Oui. Donc, Kadi, il n'y a pas de problème. Je suis ravi. Oui. Je suis ravi. Mais donc, il y a un manière. On ne s'est pas vu. Oui. Mais donc, il y a un billet. C'est aujourd'hui que je suis arrivée. Dès que je suis arrivée à la maison seulement, je me suis changée ici. Ah, ok. Ah, vraiment. Non, j'arrête vraiment. Non, il est mirate moi, voilà. Ne nous ya continue voilà. Ok, il y a pas de problème. Donc, pour le temps là, on commence sans. Maintenant, il y a femme. J'arrive tout de suite. Ok.
Kadidia. Mira, Ça va? ça va? Ça fait longtemps. Oui, Une femme à ça. tu as changé quoi? Toi aussi. Coquin. Oui, Ça va? ça va. Elle en a donné, mais Je suis venue aujourd'hui. aujourd'hui même. Elle n'en a pas si elle a un fille. Grina kana Eh, chara Mira, une fille. c'est pas ça, ça. On sait quoi? Tu sais que j'étais trop pressée, tu vois. Non? Ah, ok, il n'y a pas de problème. Sinon, ça va quand même. Oui, ça va. Tu as changé de... Toi aussi, tu as changé. Regarde tes habits même. Tout le monde me dit ça. Ah, Sinon, c'est comment? ça va. Kadi Charadou. Chara, il vient de rentrer tout de suite là. Ah, ok. Tiens, Mira, Chara même m'a dit quelque chose, qu'il y a un discours entre vous. Qu'est-ce qui se passe? Rien, Wallah. Toi, tu connais pas Chaga. Chaga t'a dado kuma musarala de faut kuma masarala. Abado mi mani nyoncheo. Vous-même, c'est pas la peine. Chaque jour, vous discutez. Toujours les discussions. Hein? Chaga na figiria. Akanga. Ok, ok. Hey, Mira, ça va? Ok. Moi-même, je vais partir. Mais déjà, faut attendre d'avoir Non, ça. je vais partir. Non, faut Mira, t'asseoir c'est ça, ça, hein? Mira. Je vais t'asseoir. Pourquoi? Faut Je vais t'asseoir. partir travailler. Ah. Attends, on va aller ensemble. Je vais faire un taha. Donc, on a fait quoi? Ok, ok. Mira, elle n'a pas boré la taha de. Diminue le avis. Mira, pourquoi tu fais pas ainsi? Eh, Chaga ga ko manne sisan. Kuma masarala dabu la kuma masarala dabu. Eh Mira, toi aussi tu as gros cœur. On n'est pas bon cœur. Oh, mais il y a bara ko ngera chugo jine. Tu vois, non, je n'ai pas eu de travail. Tu vois, c'était un peu compliqué quoi. Donc j'ai décidé de travailler. J'ai demandé l'avis de Chaka. Il dit il va m'aider. Je suis sûre qu'il va m'aider quand même. Ah, ok, il n'y a pas de problème. Mais Mira, il y a autre chose. Hein. Comment? Il y a autre chose quand même. Et à propos de Chaka, est-ce qu'il soit avec les filles? Ou bien, tu vois, non? Non, il ne sort avec aucune personne. Mais qu'est-ce qu'il fait? Il fait quoi? Il ne fait rien. Mais l'exercice qu'il a fait, à part l'exercice, Annie a fait un montage vidéo. À Bana. Oh, Il va ok. être comédien Canada. Ah, ok. Sinon, tu fais. Ah, au bain, il y a des conquêtes. Non, rien. J'ai juste demandé comme ça. Et est-ce que tu tiens? Bon, je pense que je suis intéressée par lui, tu vois. Quoi qu'a dit? Tu vois, à cause de ça, je sais qu'il est à l'étranger. Je suis venue, tu vois, mais je lui ai dit que le travail était un peu compliqué, tu vois. Mais elle a fait rien. Mais il ne faut rien lui dire, ça reste en nous. Ok, il n'y a pas de problème. Nicotine. Ok. Ouais, la jolie Mira, Ouais, Mohamed, ça va. Ça va. Le soleil de mon cœur, Ouais, c'est comment? ça va.
C'est qui? C'est mon copain. Oui. Ok. Mohamed, c'est Kadi. Kadi, Mohamed. Ah, Kadi. ok. Enchanté. Ça va? Ça va. Moi, c'est Mohamed. Oui. Togodi. Oui, ça Kadi va. de Kadi. Eh, Mohamed. Oh, ma folie, t'es bien. Eh, kana jigina dɛ cɛ bɔrɔ n dusu de kasilen don quoi wallahi cɛ Mun bɔrɔ na tan tɔ? cɛ dɔ de ye n dusu kasi cɛ n diminen don yɛrɛ la hali n y'a tigɛ minɛ n tɛ n yɛrɛ kalama quoi non problème dɔ bɛ cɛ n t'o régler joona quoi y'a mɛn kɔfɛ an bɛ tila ka ɲɔgɔn wele quoi y'a mɛn voilà. cɛ n b'a kɛra kun ka jɛ cɛ nin y'a terimuso de ye cɛ i m'a dɔn nin fana ka ɲi dɔɔni nka ye dɛ non kɔfɛ n tila ka nin ka cause yɛrɛ quoi nin fana ka fisa n'ale ye dɔɔni. Mira. Mira jɔ sa han. Ne peresilen ne don Saka, ne bɛna taa ci de la. Cɛ ala. O ka ne kɔnɔ sa dans 2 minutes dɔrɔn tɛ 2 minutes. A ɲɛfɔ ka na. Ok. He Saka, kuma ka na ban yen. Ala i jɔ sa han. N jɔ mɛ k'i kɔnɔ i bɛ yɛlɛ la fana. Aisa e fana han. Kan'o kɛ sa. Nugu mira mun ka ko de bɛ tanu dɛ han. Ko ni fitini dɔrɔn i b'o ko bila han bi an bila ni fɛn in na. Ala ka ma to ne ka don mɛn quoi. I b'a dɔn i ye mun kɛ i fɛ ne ɲinɛ na quoi, n ma ɲinɛ a kɔ. Aisa e fana y'i jɔ sa e fana ka faamu sa ni fitini in dama han. Ne ye fitini de yan. E yɛrɛ b'a dɔn kɛlɛ ma ɲi ne ni ɲɔgɔn cɛ ko ninnu dabila sa han. N t'a dɔn n sɔn jaliba de don i kɔrɔ. E ni fitini dama e fana han. O ma se kɛlɛ ko ma tɔnɔ A sa. sera a ma. N y'a f'i ɲɛna n ye kuma min sari la i k'i da don la, ni mun ma sari la fana i k'i na f'i da b'o la, f'i da de bɛ kuma bɛɛ la, kuma min sari la a ma sari la. Awɔ e ta bɛɛ ye tiɲɛ sa e ta bɛɛ ye tiɲɛ nin y'a bannen nin y'a bannen koyi tant que e m'a fɔ ko ne kɛ n ta don na ne tɛ n ta don a la n'i ye mun fɔ n ye n'i ma fɛn fɔ yɛrɛ a banna sa han e m'a dɔn kɛlɛ ma ɲi ne ni e cɛ sa han i kɛn bɛ k'i ka yɔrɔ yɛrɛ bila ɲɛnafinba de bɛ na o dabila sa han ayisa kan'o kɛ sa a banna nin y'a bannen n'i y'a kɛ cogo a m'a kɛ ten sa voilà an ka taa an sigi dɔɔni sa han. An ka taa sigi an ka yɔrɔ la sa i b'a dɔn kɛlɛ ma ɲi ne ni ɲɔgɔn cɛ sa ne bɛ ci de la, ne tatɔ filɛ ci de la tantɔ, ne bɛ ci gɛlɛmanba de la. Mɛ n'i tilala ci la na dɔɔni sa an ka sigi han. N y'a mɛn n'i ye n ye yɛrɛ. Cɛ k'i fana ka ko de bɛ dɔrɔn ko ni mɔgɔ bɛ ka to k'i deli i bɛ to ka lɛnniw de kɛ. N'o de fɔ sisan n ko kɛlɛ banna n ko mɛ n'i ye n ye yɛrɛ. Problème t'a la sa kan awɔ ça c'est Mira. Yala. Ne ka cɛ Abdul wa ne yɛrɛ tun bɛ ka te nɔfɛ an ka te sigi fɛ ti taa ne nɔfɛ e mɛ n ka cɛ cogo di Nugu ne bɛ ka ne dalakɔrɔbɔ de. i dalakɔrɔbɔ n'a fɔ cogo di sa Ne kun jumɛn f'i ye ne m'a fɔ i ɲɛna k'i ka fɛn in to yan han. ka fɛn jumɛn to yen o kuma tɔgɔ t'a la Ni ko sera kalaba caman Mohamed n'o k'i ma di k'i ka Mira to yen nɔ i bɛ mun de la o ko da la bilen e mun nɔfɛ bilen han. e den don wa e den de don ou bien e muso don ko ne k'a to yen Mohamed kalaba caya dabila sa e b'a kalama k'a fɔ ne bɛ Mira dɔn o de kama i taara a nɔfɛ
ko k'i ka victime nga cɛ n'i ma se ka ji kɛ ba la ni ne y'a k'a la kɔni i b'i ni bɔ a la koyi o ye tiɲɛ mais ne de ko e ma k'e k'i sen bɔ a la ka ban komi e ji k'a la ka ban i ka ji sama ka bɔ a la ne yɛrɛ bɛna ni n ka ji ye ka d'a kan ne yɛrɛ t'a dɔn quoi ne m'a faamu quoi ne t'a dɔn miiri yɛrɛ de ye fɛn min ye n'i kunkolo ɲagasalen komi n'a fɔ fɛn dɔ quoi n t'a dɔn a ɲɛ cilen don kun don wa ou bien i ye furamugu dɔ de kɛ k'a ɲɛnamini de wa mun na quoi parce que ne ma sɔn quoi parce que e de filɛ ah non a bɛ se ka kɛ o non o tɛ o tɛ se ka kɛ mun ye o tɛ jumɛn don non denmisɛnnin n'i ye san kulo bɔra d'a kun denmisɛnnin fitinin yɔrɔ a tɛ s'a kɔrɔ wala o de don dɔ wɛrɛ tɛ quoi n ka fulo de ka girin dɔ bɛ fɔ k'e ka fulo de girin ala ma quoi voilà ouais c'est vrai ni tiɲɛ tɛ bɔ i da kɔnɔ ka ban jagosa don a bɛ girin a ma kɛ mais Mohamed ne bɛ fɛ k'a f'i ye i ka deni to yen quoi i k'a to yen nɔ ka d'a kan fɛn bɛna se yɔrɔ dɔ la n'i ma den to yen nɔ fɛn bɛna se yɔrɔ dɔ la a da ma di ne ni e si la mais a da ka di ne la mais ne b'a dɔn a da ma di e la o ti dɔn ne kɔni ye mun f'i ye i ka fara la dɔrɔn o dɔrɔn de ka fisa Saka a to n ka tɛmɛ n fɛ ka taa n ka rendez-vous la quoi mira de bɛ n kɔnɔ a to n ka taa n ka rendez-vous la ɲɔni n ka parfum kasa bɛɛ ka ban quoi ni parfum sa bi yɛrɛ de pour que ka taa ale nɔfɛ mira ka di ne yɛrɛ mira Saka nin to yen nin t'i bɛrɛmata ye donc i bɛna taa ale de nɔfɛ awɔ nin ka girin ma nin to yen donc a ma girin e ma non a ka girin ma Mohamed ne de y'a f'i ye n'i k'a to yen ne y'a f'i ka fara n'i ma fara la fɛn wɛrɛ bɔ a la mun tɛ kelen e ne de bugɔ Saka awɔ ne ye de bugɔ e ne de bugɔ ne ye de bugɔ wa hali sisan n bɛ se ka bugɔ tuguni bugɔ awɔ ha Saka n'i bugɔ awɔ i ka fara mira la ne de fana ko k'i ka fara la i y'a faamu wa ne de fana ko k'i ka fara la awɔ i k'a to yen sinon ni fɛn bɛɛ k'a kama dɛ sinon mun fɛn bɛɛ k'a kama kɛ e bɛ se ka mun wɛrɛ kɛ han e bɛ se ka mun wɛrɛ kɛ foyi e tɛ se ka foyi kɛ han e ko ne tɛ se ka foyi kɛ foyi o diyagoya ne tɛ se ka foyi kɛ awɔ e ko ne tɛ se ka foyi kɛ wa nin ka bannen dɛ ɲɛ tɛ nin na siɲɛ wɛrɛ ta bɛ juguya nin siɲɛ wɛrɛ m'a tigɛ de i y'a faamu wa n'i ma fara la ne fɛ n ko an bɛ ɲɔgɔn raisonner de ne t'a dɔn n ko lakalakatɔya don ni mɔgɔ wɛrɛ tun don ne tun bɛ jɛn n'a ye mais e tiɲɛnikɛla Mohamed e dun mɛna sigi jɔlen bɛ k'i kɔnɔ yan nɔ cɛ i ka cɛ ne tɛ a Saka Saba cogo jumɛn na t'an girisi k'an bugɔ cɛ i b'a dɔn an commencera ka ɲɔgɔn sama fo a nana kɛ bugɔli ye bugɔli wa Saka tɛ sɔn o ma ko e kama ne kama tɛ ko i b'a dɔn miiri de la sinon n tun b'a faga walahi Saka ayi Saka tɛ sɔn ka nin kɛ mais da yɛrɛ mun bɛ ni Saka cɛ foyi tɛ ne n'a cɛ ne terikɛ dɔrɔn de don non n tɛ se ka kɛ teri ye a bɛ ka kuma komi n'a fɔ e cɛ de y'a ye o bɛ se ka kɛ cogo di ne terikɛ dɔrɔn de don non n tɛ se ka kɛ teri ye parce que ɲɛ min tun b'a kun ni marifa tun b'a bolo a tun bɛ ne faga Saka i b'a dɔn n bɛ taa quoi cɛ i b'a dɔn n dusu kasilen don n bɛ taa ka na y'a ma siɲɛ wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn ye quoi a faamu Mohamed non n bɛ taa quoi Saka bɛna ne sɔrɔ yan n bɛ taa Saka nɔfɛ fu fɛ yen
Shaka boyan bay boyan. Shaka boyan ana boyan. Boyan. Mira kara jugu. Mira kera chogo di den jume. Mun ga Mohamed la. Yayi. E kon ta fo ke na ipere ne ko. Mina pere kuna Mohamed de kama. Ibe baga chen ma ha bo ko mkera. Ay mun kila. Ma figi na figi dabo nga kola. I das boala de ko masarila. Iya me. Yayi no. Non, mira, Mohamed ko te bulu ka. Mohamed Kondo amaka kunlo wilie mets-toi de tes affaires qui na figi dabo ko nu bela. Hein? Ibe baga ma ha bo muna. Ay mun kila. Nogo mu yara de be da shaka mu be o kele ni o fonya na mu be. Nogo mu ne be shaka. Mu ne be ba no fe chuchuchu la muna. Ite se ga fara la de ya. Ay mu kila. Ibe baga ma bo gansantan. Hey no, mira. Mira denju me mira ko tala ya nore nte kulenga la bi wallahi. Hey no. No, mira ne fila Emma. Filima he. Donc ebe kana ne dogoya. Mi dogoya ko Mohamed e ti konye ni de. Mohamed ta kuma fo e fana bi fakana. Ke ne dogoya. Mena. Hein? Parce que nte ka se ga kuno dongoro e ba buo be mune do e ba buo e ba la joga kuma santo. Mira kain quoi. Est-ce que baro e dusu bolendo. Amai. Ne ta sokono folo. Ite ta yoroshi kuma e meke ya no de ite ta yoroshi de. Ite ta yoroshi. Mais est-ce que kene mira fatila. Na kene fa fo etenina. Donc e ma voka kunde. Ne fana tna o kun fe e. Abe fone nyana bi. Sinon ite bouger ga boya. Hey Allah. Hein? Awal ne be shako dala okuri kama ne be shia. Ça fait bien ne dogoya. Shaka mi dogoya sa mi dogoya. E dese me ka ko kun fo son mi dogoya mu. A kun fo do. Amano ko kun to iban. Ko me mane ka kuma la mebile e de nana Mohamed ka tara Mohamed ka kuma la me kana kebne ne kele. Ne kun tare sunga kuma la ngolo nu sirne ka. Shaka ma seri han bimba seri han chini. E dese ra ka kuma kan kelen fo du. Ah. Ni ga nyefo kana ban shaka kuma nyefo kana. Ebi fe ka don ne be ka Mohamed kele kun. Me fe ka doni. Ebi fe ko kun. Me fe wo de dos non te bouger ga boya. Ba shi fo tala ne be o yira ila sisa mira. Shaka pla ba pla. Mbe. E mo fo ke be fe ka kun. Me fe ka kun doni. Parce que moi je t'aime. Ah ouais. Ti même moi. Ne bi fe de. Shaka an terire. En ne terire. Voilà. Voilà. Ne kun strano do no muende. Ne kun strano do no muende ka dese ka kuma fo i. Pendant ce temps, maman est venue tout gâcher. Mana foi chende na fu me nyongo fere shaka. Era ba do ne tirike e. Ki ba do fara den Mohamed ku me nyongo fere. Voilà. Voilà. On a tiré un coso de ne jara da. Ay ba do ne tirike de yesa. Mira. Voilà, ne ado yuna no. Isi baro ne Mohamed am nyondo. Am nyondo abi se on dala no grena. Ne psika fo Mohamed ya da ba kuma. Mo ya matera adda ba kuma de. Ne be ka kuma fo no ngon te sele no ka ko ngon te so ka dia ko ngon te sele no ka fo. Mohamed ya adda ba kuma. Adda ba kuma ne ko ne wa mo ko ina mate fa na suru chama mate ba ko. Ndega fo pour que ka aka ko chinde. Voilà. Ya. Shaka ge. Nel Mohamed be nyongo fere ba. Anga to anga teria la abana. No be fo mera. Mais si ba do ko. Ava fo ka bara lo dan ne nyongo fe am ko bi bara ni fen don hakli ci fuila. Mais ni fen don na na fo. Iso jarabe fen don na do na ni ko che kwa. Teria don ati fuil do. Ya fuma. Donc pendant tout ce temps ne mon fond la ntese don do kan be fi. Donc o kono na sa e Mohamed e bla kurin mina kana ichu o kono na. O de anga kele ko kele fun da la. Kele fun be e do no. Ay, kanon ni kesa. Na tasu.